Cherifla TV Jabara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fakil Maliki, a fɔ Imamu Maliki, ka taa sera silamɛya kɔrɔlen min ni o bɔra Madinatul Munawwara, an kuntigi Muhamadu, nɛɛma ni kisi bɛ a ye, o dayɔrɔ laban ni ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ ni Mali yɛrɛ silamɛya jujɔn kun bɛ o kan. Minbaril Fikil Maliki, jamukan don min bɛ jira aw la juma o juma, nɛgɛ ɲɛ 21 dana mana gosi ni sanga 35 ye, 21h35. A bɔko filanan, o bɛ kɛ tarata o tarata, nɛgɛ ɲɛ 12 dana mana gosi ni sanga 30 ye, 12h30. A bɛ lase maa min fɛ, a Sheikh Abdulayi Kunta. Minbaril Fikil Maliki, a fɔ silamɛya kɔrɔlen.